Shurifla fleba wambi obela jele fo ka waliŋmando an fleba munun bi jamana kono ani jamana ko kan ka foli ananga waliŋmando be kata bela jele ama ɲina Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka nema aka baski ya rabbi Allah ta'ala ko di neni aw bela jele ma anga jamana ala ka baski do akono jamana kambe ni chebe ani ka ɲɔan famu ka kɛ kelen ka bɛn ka jamana baski ya rabbi ala ko sabata anga jamana kono kulusuma ala ka sabata anga jamana kono o kɔfɛ an mi foli ni waleɲuman dɔ an b'a ta ka da an ka maulana ma Sharif Usman Madani Haidara cɛkɔrɔba ɲuman an b'a fo dantɛ foli min na a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an ma ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka nɛɛma a ka hinɛ a ka basiki ala k'o di an n'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen mawuludu ɲuman tɛmɛna an b'a ɲini Allah ta'ala fɛ ala ka san wɛrɛ jira ani ale bɛɛ lajɛlen n'a ka denbaya bɛɛ n badenw an dɛmɛbaaba maa minnu b'an dɛmɛ nin baara in na sanga n'a waati an dɛmɛbaaw ka ca kɛrɛnkɛrɛnnenya moto TVS moto la samalaɲɔ moto min n'a bɛ san 1000 kɛ ka boli san 100 a bɛ boli tɔɔrɔ t'a sɔrɔ a motɛri ka ɲi a kolo ka gɛlɛn moto façon bɛɛ lajɛlen bɛ ale la katakatani b'a la u ka moto ba ninnu b'a la ni mɔgɔ bɛ moto misɛnninw fana na nin bɛɛ lajɛlen bɛ TVS moto la an b'a ɲini ala fɛ ala ka sugu ja an bɛ maa min ka dɛmɛ na bi o de ye hôtesse Ousmane Traoré Sisawanɛ n'i ko hôtesse i ko électronique minɛn fɛn o fɛn bɛ yen n balimakɛ n balimamuso k'e b'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ feere hôtesse fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya frigo a kuranma fara batiriman kan kilimu a kuranma fara batiriman kan ka taa se batiri dagabanaw batiri minnu bɛ san 100 kɛ i bolo foyi tɛ a la tɔɔrɔ t'a sɔrɔ a ji tɛ bɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ hôtesse fɛ yen kuma a man di da kelen na a ka butigi belebeleba min filɛ nin ye Ɲarela yanni ka se Ɲarela kaburudon ma coyi i bi tɛmɛ pâtisserie la i b'a sɛbɛn ne butigi belebeleba in da la ko hôtesse ni donna ye n balimakɛ n balimamuso so masirimafɛn fɛn fɛn bɛ yen k'e b'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ yen a dɔgɔkɛ bɛ yen an bɛ kuma d'a ma dakuruɲɛ 2 min b'a bolo ani minɛn min bɛ a bolo Ɲarela a b'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma n badenw an k'o lamɛn dɔɔni. hôtesses bɛ yen a batiriman n'a kuranmanw a n'a chargeable u bɛɛ bɛ yen butigi dɔw bɛ Bozola dɔw bɛ Dabanani na immeuble Turela la Dabanani na an ka butigiba yɛrɛ bɛ yen nɔ de n balimaw aw bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ye mɛn da ye o ye mɛntigila ye a bɔra ka min fɔ u ka minɛn dagabana ninnu kan a bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ye nka an bɛ min fɔ kanubaw ye ani filɛlikɛbaw ye numéro minnu filɛ télé kan nin ye nin de ye an dɛmɛbaw ka numéro ye commerçant ka numéro don ni maa min mago bɛ nin minɛn ninnu na i bɛ nin numéro ninnu wele inshallah i n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala ka jɛ ye hôtesse ala ka sugu ja ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'aw bɛɛ lajɛlen ma n badenw ɲininkali 2 de don ɲininkali kɔrɔ don ɲininkali min don n'i y'a jaabi an b'i ci hôtesse fɛ yen minɛn min ka di ye a b'o de d'i ma yaasa i ka dɔ fara i ka nisɔndiya kan ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an ka jiri de b'an bolo yan jiri dɔ de b'an bolo a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan nin ye jiri dɔ ye jiri in ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan o ye jiri jumɛn ye ɲininkali 2nan nin ye jiri dɔ ye ale bi falen ka jigin dugu ma a n'a bulu bɛɛ bi falen ka jigin dugu ma nin jiri n'a bulu bɛɛ lajɛlen bi falen ka jigin dugu ma o ye jiri jumɛn ye badenw ni ɲininkali 2 de bɛ an bolo hôtesse Ousmane Traoré général Ousmane Traoré Sisawanɛ n'a tigɛla min na aw bɛɛ n'a to an sigiyɔrɔ la ka bɛn n'a ye karamɔgɔ fana an ka tɛmɛ ni baara ye n karamɔgɔ e ni ce an b'a ni ce ɲɛ dɔ basi foyi t'e la alhamdulilayi i dɔgɔkɛ b'a fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la n'i y'a jaabi hôtesse Ousmane Traoré Sisawanɛ a ka ampoule bɛ n bolo n bɛ nin d'i ma hali ni courant tigɛla a b'i minɛ ne y'o sɔrɔ dan b'o nisɔndiya la danba b'o nisɔndiya la yɔrɔ dan kɔni t'o la dan foyi t'o la nin ye jiri dɔ de ye jiri in ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan jiri dɔ de b'an bolo jiri ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan o jiri jumɛn o ye sebe ye sebe cɛw tɛ ni sebe kun do ya kuma sɔrɔ ampoule min nana na cɛw kan bɛɛ merci n kɔrɔ e ni ce man ti ɲɛ dɔ basi foyi t'i la basi foyi t'i la i dɔgɔnin bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i y'a jaabi hôtesse ka ampoule Ousmane Traoré Sisawanɛ a ka ampoule min hali ni courant tigɛla a b'i minɛ n b'o kelen d'i ma o ka di ye kɔni o ka di n ye kosɛbɛ nin ye jiri dɔ de ye a bɛ falen ka jigin dugu ma a n'a bulu bɛɛ bɛ falen ka jigin dugu ma o jiri jumɛn ye o jaabi tɛ n bolo dɛ o tuma na an bulu tala k'i dan ka bɛn merci n kɔrɔ i ni ce a b'a ni ce ɲɛ dɔ basi foyi t'i la basi tɛ na
i dɔgɔkɛ bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i y'a jaabi mali ni kurantigɛ t'i ban a n'a ampulu d'i ma hali ni kuran ma na bilen a b'i minɛ o tɛsi ne y'o sɔrɔ ka di o tɛsi n'i y'a sɔrɔ a ka di n ye nin ye jiri dɔ de ye a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan jiri in ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan o jiri jumɛn yiri min ka jan ka tɛmɛ yiri bɛɛ kan bon o ye yiri min ka jan ka tɛmɛ yiri bɛɛ lajɛlen kan bon o ye yiri min bɛ dun yiri min bɛ dun ne yɛrɛ t'a dɔn e b'a fɛ ka min fɔ nka n kɔrɔ e y'i débrouiller o tuma na dugawu k'i ye ala ka waati wɛrɛ jira n na han merci ala ka mɛn a ka baara la abi n kɔrɔ i ni ce an ce i ni baraji nba n ɲɛ dɔn basi foyi t'e la basi foyi tɛ n na n bɛna ɲininkali dɔ cɛngu in na awɔ n'i y'a jaabi n bɛ hôtesse k'an bolo dɔ d'i ma hali ni kuran mana bilen a b'i minɛ o ka di i ye ko n'i y'o sɔrɔ o ka di n ye ka dama tɛmɛ nin ye jiri dɔ de ye a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan o jiri jumɛn ye a ka nin ye jiri dɔ de ye jiri in ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan o jiri jumɛn sebe sebe cɛw i tɛmɛ n'a kɛrɛfɛ hôtesse k'an bolo ta la k'i da k'an bɛɛ han merci o ban cogo la n kɔrɔ i ni ce o b'an ce basi foyi t'i la basi foyi tɛ nin minɛ ta nin ne ye hôtesse k'an bolo ye n'i gɛnna n bɛ nin d'i ma hali ni kuran tɛ yen a b'i minɛ n'i y'o sɔrɔ o ka di ye o ka di n ye nin ye jiri dɔ de ye a bɛ falen ka jigin duguma a n'a bulu bɛɛ o jiri jumɛn bon n b'a faamu e ka segin a kan jiri dɔ de b'an bolo jiri in bɛ falen ka jigin duguma a n'a bulu bɛɛ de bɛ falen ka jigin duguma o jiri jumɛn non ne t'o dɔn cɛw kan bɛɛ merci n kɔrɔ ni ce n b'an ce basi t'i la ayi basi foyi tɛ n na hôtesse k'an bolo yɔrɔ kurantigɛ kɔni ka ca an fɛ yan awɔ kurantigɛ nka n'i ye nin sɔrɔ i lafiyala hali ni kuran tigɛla yeelen b'i ka so n'i gɛnna n bɛ nin d'i ma o ka di ye aw ka di n ye kosɛbɛ nin ye jiri dɔ de ye a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan o jiri jumɛn o ye sebe ye sebe o tɛ n kɔrɔ kan bɛɛ merci n kɔrɔ i ni ce basi t'i la basi foyi tɛ n na nin minɛ n'i gɛnna i bɛ taa n'a ye ampulu min hali ni kuran t'i ka so i b'a don i ka so a bɛ minɛ ne ye nin sɔrɔ nin ka di ye awɔ nin ye jiri dɔ de ye a bɛ falen ka jigin duguma a n'a bulu bɛɛ o jiri jumɛn a n'a bulu bɛɛ o ye dumuni dila ye o ye dumuni dila ye e y'a fɔ ɲɔgɔn kɔ cɛw kan bɛɛ n kɔrɔ i ni ce b'an ce basi t'i la nin minɛ ampulu hôtesse Usman Traoré k'an bolo don ni gɛnna n b'a d'i ma hali ni kuran t'i ka so a bɛ minɛ ne y'a sɔrɔ o ka di ye awɔ ka di n ye nin ye jiri dɔ ye a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan o jiri jumɛn o jala ye jala kan bɛɛ n kɔrɔ i ni ce an b'an ce n ɲɛ dɔn basi kɔni t'e la n'o basi tɛ n na alhamdulilayi n b'a fɛ ka kado dɔ d'i ma n'i gɛnna nin de ye ampulu hôtesse ye hali ni kuran t'i ka so a bɛ minɛ ne y'o sɔrɔ o ka di ye n'o ka di n ye kojugu nin ye jiri dɔ de ye a ka jan ka tɛmɛ jiri bɛɛ kan o jiri jumɛn jiri min ka jan ni yiri bɛɛ o don o ye zirasun ye zirasu cɛw ka mun fo cɛw kan bɛɛ o tɛ merci n kɔrɔkɛ e ni ci an ce n ɲɛ dɔn basi foyi t'i la basi foyi tɛ n na i dɔgɔnin bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i y'a jaabi a bɛ hôtesse k'an bolo d'i ma hali ni kuran t'i ka so a bɛ minɛ n'i y'o sɔrɔ yɔrɔ dan ko nin to nisɔndiya la dan dɔ nisɔndiya la nin ye jiri dɔ de ye jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o ye jiri jumɛn yiri min ka jan ni yiri bɛɛ ye o ye sebe ye sebe n kɔrɔ i tɛmɛna a kɛrɛfɛ kan bɛɛ han merci jami kɛ misiw filɛ kuma bɛɛ n kɔrɔ o jala n ye i ni ce an ba n ɲɛ dɔn basi kɔni t'e la min ala tan i dɔgɔkɛ b'a fɛ ka ɲininkali dɔ tɛngu in na n'i y'a jaabi hôtesse ka ampulu min d'i ma hali ni kuran t'i ka so a bɛ minɛ o ka di ye kɔni o ka di ye dɛ jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn ye jiri min kɛ jan ni jiri bɛɛ ye miiri sakɛ miiri cɛw o fana ka jan nka an kɛ bɛ ka min k'a jaabi ye e ma s'o ma merci n kɔrɔ e ni ce n ɲɛ dɔn basi kɔni t'e la i dɔgɔkɛ bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i y'a jaabi nin ne ye ampulu hôtesse ye ne nin d'i ma hali ni kuran t'i ka so a bɛ minɛ ne y'o sɔrɔ dan b'o nisɔndiya la yɔrɔ dan ko nin to nisɔndiya la jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn ye yiri min ka jan ni yiri bɛɛ o ye hakili ye hakili ɲɛdɔw hakili ka jan bɛɛ fɛ k'i ta ka jan ka sɔrɔ dɔw ta ka surun koyi cɛw kan bɛɛ merci n kɔrɔ ni ce n b'a ni ce basi t'i la basi foyi tɛ i dɔgɔkɛ b'a fɛ ka ɲininkali dɔ to n na awɔ n'i y'a jaabi ampulu hôtesse ni kuran tigɛla a bɛ minɛ o ka di ye a ka di ne ye kɛ jiri min ka jan ni jiri bɛɛ ye t'o fɔ a ye
ne bolo o ye sabali sabali ala ka sabali da bɛɛ lajɛlen ma ngan kɛmɛ ka min ka jaabi nkɔrɔ cɛ bɛ n'o kɛrɛfɛ dɔɔni ala ka si di ma ha merci nkɔrɔ e ni ce tari baasi t'e la n b'a fɛ ka ɲininkali dɔ cɛngu na n'i y'a jaabi nin ne ye an bolo hôtesse ye min d'i ma hali ni courant t'i ka so a bɛ minɛ n'i y'o sɔrɔ dan b'o nisɔndiya la nisɔndiya ka bon dɔɔni jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn ye jiri min ka jan ni jiri bɛɛ fo n'o kɛra hakili ye sa dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma n kɔrɔ o tɛ ala ka waati wɛrɛ jira an na k'an bɛn merci n kɔrɔ i ni ce i ni baara o tuma an bolo hôtesse de filɛ nin hali ni courant t'i ka so a bɛ minɛ a bɛ sanba kelen k'i ka so foyi t'a sɔrɔ n'i y'o sɔrɔ o ka di ye kɔni nin ye jiri dɔ ye a n'a bulu bɛɛ de bɛ falen ka jigin dugu ma o jiri jumɛn a n'a a bulu bɛɛ bɛ falen ka dugu ma nin bɛɛ bɛ falen ka jigin dugu ma o ye dusukolo ye dusukolo ala ka dusukolo ɲuman d'an bɛɛ ma cɛw k'an bɛɛ o tɛ han merci n kɔrɔ i ni ce baasi foyi t'i la nin minɛ an bolo hôtesse don n'i gagné i bɛ taa n'a ye a bɛ san 100 k'i ka so la foyi t'a sɔrɔ o ka di ye ko n'i y'o sɔrɔ ne y'a sɔrɔ jiri min ka jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn hakili ɲuman ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma nka n ye n kan bulu minɛ k'an bɛɛ ha n kɔrɔ e ni ce baasi t'i la baasi foyi tɛ n na an bolo ka hôtesse k'an bolo de filɛ yan n'i gagné n b'a d'i ma hali ni courant t'i ka so a bɛ minɛ o ka di ye jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn sababu ala ka sababu ɲuman d'an ma ka don an n'a juguman cɛ cɛw k'an bɛn makɔrɔ e ni ce n cɛ n ɲɛ dɔn baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ na yɛrɛ kɔ i denkɛ bɛna ɲininkali dɔ cɛnku i la n'i y'a jaabi nin ne ye an bolo hôtesse ye min kelen d'i ma hali ni courant t'i ka so a bɛ minɛ n'i y'o sɔrɔ dan b'o nisɔndiya la baasi o ye hɛrɛ ye jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn ye jiri min ka jan jiri bɛɛ ye o ye hakili de ye hakili tiɲɛ don ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma nka an kɛmɛ ka min ka jan bi ye coyi i ma s'o de ma n'o tɛ i ka jaabi ka ɲi ala ka ɲɛ m'e la merci n kɔrɔ ni ce baasi t'i la nin minɛ cɛw hali n'an bolo t'i ka so n'i ye nin kelen minɛ u bɛ wasa kɛ nin ne y'an bolo hôtesse ye n'i gagné n b'a d'i ma o ka di ye nin ye jiri dɔ ye a n'a bulu bɛɛ bɛ falen ka jigin dugu ma o jiri jumɛn ye woso ye woso woso e cɛ woso tɛ k'an bɛn n kɔrɔ e ni ce an b'a ni ce n ɲɛ dɔn baasi kɔni t'e la baasi foyi tɛ nin ne ye an bolo hôtesse ye n'i gagné n b'a d'i ma hali ni courant t'i ka so a bɛ minɛ n'i y'a sɔrɔ dan b'o nisɔndiya la bon n bɛ nisɔndiya yɛrɛ kosɛbɛ jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn ye bon n'i ye ne ɲininka ko jiri min ka jan ni yiri bɛɛ ye bon ne bɛ n yɛrɛ ɲininka fɔlɔ yali yiri jumɛn ka kɔrɔ ni yiri bɛɛ ye fɔlɔ dugukolo sanfɛ yan bon ne ɲɛna n'i y'o sɔrɔ donc i kan k'a dɔn k'a fɔ yiri min fana ka jan ni yiri bɛɛ ye quoi bon anw fɛ yan mande yan bon anw yɛrɛ bolo an ye gunjɛ de kɔrɔya ni yiri bɛɛ ye donc kɔrɔya yɔrɔ o fan fɛ fɛn min ka ja o de ka kɔrɔ quoi ne yɛrɛ bolo quoi donc ne bɛ gunjɛ de fɔ quoi ne yɛrɛ bolo gunjɛ de ka jan ni yiri bɛɛ ye quoi nin ye tiɲɛ tiɲɛ don ni e ko kɔrɔya nka anw kan bɛ janya ma maa dɔw bɛ i ka kɔrɔ n'a ye nka a ka jan n'i ye ala ka ɲɛ m'e la merci han n kɔrɔ ni ce baasi t'i la nin minɛ nin ne y'an bolo hôtesse ye nin bɛ san 100 k'i ka so la foyi t'a sɔrɔ n'i ye nin sɔrɔ o ka di ye kɔni kosɛbɛ nin ye jiri dɔ de ye a n'a bulu bɛɛ bɛ falen ka jigin dugu ma o jiri jumɛn jiri bɛ a n'a bulu bɛɛ bɛ falen ka jigin dugu ma bon o jiri m'o dɔn ta cɛw k'an bɛn n k'an bolo di yan n kɔrɔ e ni ce n b'a ni ce n ɲɛ dɔn baasi kɔni t'e la an bɛ ala barika da i dɔgɔkɛ b'a fɛ ka ɲininkali dɔ cɛngu i na n'i y'a jaabi nin ne ye an bolo hôtesse ye min d'i ma a bɛ san 100 k'i ka so la foyi t'a sɔrɔ hali ni courant t'i ka so a bɛ minɛ n'i y'o sɔrɔ dan b'o nisɔndiya la yɔrɔ dan kɔni t'o la dan t'o la dɛ jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn ye jiri min ka jan ni jiri bɛɛ ye hakili ala ka hakili ɲuman d'an ma i tɛmɛna a kɛrɛfɛ dɔɔni aw k'an bɛn n kɔrɔ e ni ce nin minɛ nin ne ye an bolo hôtesse ye n'i gagné min d'i ma hali ni courant t'i ka so a bɛ minɛ n'i y'a sɔrɔ yɔrɔ kɔni ka di ye kosɛbɛ kosɛbɛ jiri min ka jan ni jiri bɛɛ ye o ye jiri jumɛn ye o ye kwari ye kwari kelen kelen kwari y'a sɔrɔ jiri wɛrɛ ka jan cɛw ka bɛn i ni baraji
ngoro e ni ce man ce nya do basi kon tela basi fote ni mine ni gena men dima ni ne ampulu otesi ni gena ma dima hanni kuranti kaso abi mine ni yo soro dambo ni sonjala ah no enu na soja dan jiri min ka jani jiri be jiri me o sebe sebe te chaw kambe ngoro e ni ci aba asum nya do basi kon tela na basi fote iddo ake bi na ngal do tenguina ni ya jabi ampulu otes abi sange me ki ka so la fu ita soro ni yo soro kadi kon o tan lo kadi ni jiri do ya na bulu bebi falen ka jigi duguma o jiri me o ngala mai ngala ma chaw kambe o te o ngala mate merci ngoro ni ce mba so mo basi tila alhamdulillah ni mine ampulu otes ni kuranti fe abi mine ni ya soro dambo ni sonjala abi songa jana ko sabago jiri min ka jani jiri be jiri me miri do miri ka ja nga ankeme ka min ga jabe e basuma merci ha ngoro iniche ambance nya do bashitila bas fote na I dogoni bila nyingal do cengula ni ya jabi ampulu otes al ni kuranti ka so abi mene ma do di mo kadi akadi ko sobe jiri min ka jani jiri be jiri me o tamaro suye tamaro sun kilengili nya do tamaro sun ga ja nga ankeme ka min ga jabe e basuma ini baraje ha merci ante baba Inci mbaraje. nya do bashi kontila Ay bashi fa. ni mine ni ampulu otesi baba ni ya du ka so ni kuranti ke la abi mene ni gayna denge ben di mo kadi Ko sobe jiri min ka jani jiri be jiri me makoro kwari. kwari kilingili baba kwari te kui aha ayo ala ka shidima Mba anti. nya do bashi fotila Na bashi fote. ni mine ni gayna men dima ni ne ampulu otesi hanni kuranti ka so abi mene ni yo soro dambo ni sonjala No o kadi nyeturu. jiri min ka jani jiri be jiri me Iri ngo jan iri be ya. We sebe. sebe te chaw ka be ba ngoro ni che awance bashi tila no bashi ay wala obla e kan ni mine oho ni gayna men dima ampulu otes ni ya soro dambo ni sonjala aw danto la jiri min ka jani jiri be jiri me bo we banansu ko banansu o te kambe merci Aba. nyado bashi kontila Baji fote. ni mine ni ne ampulu otesi hal ni kuranti ka so abi mine Ya. aha ni gena men dima kadi kon O kadi ya. jiri min ka jani jiri be jiri me Jiri mi ka jani jiri be. aha Ka ngara zami o kulue. kambe baba anti wa anti nyado bashi tela bashi fote la ni mine ampulu otes ni gena mba dima hal ni kuranti ka so abi mine o kadi kadi ko sobe aha jiri min ka jani jiri be o de keme kan kamana gwa jiri me jiri min gajana bir kibe o kwari kwari o tekui o kambe ngoro ni che ba rek nyado bashi foti wallahi malaw wallahi alhamdulillah ni mine ni gene do ke ben dima ni ne ampul otesi ni ni soro kadi kon kun kadi jiri min ka jani jiri be jiri me ngoro anga don daw masoma wa do ke ben mini la koy ala ka wati rajirana merci anti Ba sawa. ngoro bashi tela Bashi fote alhamdulillah malatan. do ke ben ngal do kila ni ya jabi ampul otes hanni kuranti ka so abi mene men do dimo kadi O kadi ko sobe. jiri min ka jani jiri be jiri me Yiri mun ka jani yiri be. Bon, amoka comme hakli. hakli ikani ngma ngai ko so bala ka hakli manna ma nga itebe na krefe doni merci kambe ha ami ngoro eni che awance nyedo bashitila bashi fote bombe tayrife ouais niye ni mine ka bliga tele kono ika kuran betige ni ngile mi wasake niye ni soro kadi akadi jiri minga jani jiri be jiri be iri mbe kulu sanfɛ nyedo jiri be kulu safe o kan jaga to jiri be ga itebe na krefe doni o kambe ngoro eni che mani ce nyedo bashi fotila alhamdulillah ni mine ni ne ampulu otesi ni gena ma dima han ni kuranti ka so abi mene o kadi ni o soro no kadi ko sa jiri minga jani jiri be jiri me jiri mun ga jan jiri be o seberi sebe te chaw kambe ngoro ni che ante bashitila ah ni mine
ni gɛnna min d'i ma an bolo o tɛ jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn Kwari. kwari tɛ kan bɛɛ O tɛ? o tɛ yɔrɔ a ni ce Anba. baasi t'i la Tora sen na. ni gɛnna dɔgɔkɛ b'a fɛ ka n d'i ma an bolo o tɛ O bɛ diya n ye kosɛbɛ. nin minɛ jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn O ye hakili de ye. hakili ala ka hakili ɲuman d'a ma o tɛ kan bɛɛ i ni ce Anba. baasi t'i la Baasi foyi tɛ n na. i bɛ nin fɛ Awɔ n b'a fɛ. a minɛ Ayiwa. jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn O ye bɔ ye. bɔ kelen kelen ya ɲɛ do bɔ ka jan nka kan bɛɛ merci Ate Aba. Ngoro baasi t'i la Alhamdulillah. ɲininkali dɔ b'an bolo n'i y'a jaabi an bɛ hôtesse ampoule kelen d'i ma o ka di ye kɔni Awɔ. jiri min ka jan ni jiri bɛɛ o jiri jumɛn Jiri mun ka jan ni jiri bɛɛ ye, ne kɔni bolo o ye hakili ye. ala ka hakili ɲuman d'an ma cɛw kan bɛɛ merci Sherifula filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn kokura an ka ta ko filanan kɛnɛ n badenw an bɛ o kɛnɛ ka nin ye an b'a ɲini Alahu taala fɛ hali bi an ka jamana ala ka basigi don a kɔnɔ Maulana Sherif Usman Madani Hayidara an b'a fo ka waleɲuman dɔn dantɛ foli min na n badenw ale de nin baara in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye ka dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ si kɛnɛya labanko ɲuman ala ta don ala k'a da n'a ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala ka jamana in k'a sago ye n badenw an bɛ maa min ka dɛmɛ na o de ye hôtesse Ousmane Traoré Sisawane ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn ko général électronique minɛn fɛn o fɛn bɛ yen n balimakɛ n balimamuso k'i b'o dɔn Ousmane Traoré hôtesse nin bɛɛ lajɛlen bɛ feere a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ampoule hôtesse ni ampoule ninnu bɛ san 100 k'i ka so la a tɛ tigɛ u yelen ka bon hali ni courant t'i ka so o bɛ minɛ ni courant tigɛla fana o bɛ minɛ nin bɛ sɔrɔ hôtesse kelen dɔrɔn de fɛ yen Ousmane Traoré Sisawane hôtesse k'a daminɛ panneau la batterie la frigo la kilimu na nin bɛɛ courant n'a batterie ampoule nin bɛɛ courant n'a batterie bɛ sɔrɔ Ousmane Traoré hôtesse a ka boutique min n'an b'a la nin ye o de filɛ Ɲarela goudron bada la Coyi yanni ka se kaburudon ma n'i tɛmɛna Mali buru n'an b'a wele ko Mali buru n'i tɛmɛna o kan dɔrɔn i bɛna hôtesse i kunkolo kɔrɔta i b'a sɛbɛn ko hôtesse Ousmane Traoré Sisawane ala ka sugu ja badenw ɲininkali kɔrɔ tun b'an bolo ɲininkali fila don ɲininkali ma jaabi koyi ɲininkali in dɔ tɛ dɔwɛrɛ jiri min ka jan ni jiri bɛɛ k'o ye jiri jumɛn ye ani jiri min n'a bɛ falen ka jigin duguma a n'a bulu bɛɛ o jiri jumɛn ye ni ɲininkali fila dɔrɔn don a ma jaabi waati wɛrɛ bɛ ala bolo ala k'o d'an ma ala ka waati wɛrɛ jira an na wasalaam merci